ko bana wakati ale tunya ka hiju wari sara ana fa ku beta hiju la ɲɔgɔn fɛ bon ala y'a kɛ fa kɔni banana fa in tɛ se ka taa hiju yɔrɔ la tuguni bon ale min dɔ fana ale jigina a ma mɛn e ko ajajitigiw ko ale bɛ se ka taa ko azansitigiw y'ale wele ko a ka wari min bɛ komi a ka hiju ta a ka taa hiju la a b'o kɛ cogo di n'a y'a sɔrɔ jumu harami wɛrɛ b'a bolo ni fa tɛ se ka taa n'a ka jumu harami wɛrɛ bɛ min bɛ se ka bila fa nɔ la ka fara ale ka taa hiju la n'o sabatilen b'a bolo a ka taa ka hiju la ni jumu harami t'a bolo hiju t'a kan a k'a to ye de fo a ka jumu harami sɔrɔ anw tɛ sɛgɛn ka nin fɔ an tɛ maloya k'a fɔ ciden ka risa sahle de don la tusafiru almar'a illa ma jumu harami ciden de ko muso kana taama ni jumu harami t'i la hadisa dɔ la ciden ko muso ni limana ni ala ye ani dɔ laban kana taama ni jumu harami t'i la tuma min ciden ye ni hadisa fɔ don min a y'a sɔrɔ sɛbaw cɛ la cɛ dɔ sigilen bɛ a ko ciden ko muso kana taa hiji ni jumu harami t'a la ne ka muso bɔra ka taa hijulukɛlaw fɛ a taara hiju la mais ne yɛrɛ ye n tɔgɔ sɛbɛn jahadu ni jahadu masina la n bɛ taa jahadu la muso bɔra a taara hijuyɔrɔ la ciden ko jahadu in to ye i ka taa hiji ka fara i ka muso kan nin ye hadisa sahalen dɛ parce que u b'a fɔ ko majahabu do ko jama min ye hakili sigi jama ye ko i ka muso bɛ se ka taa ni jumu harami t'a la yala anw ka jama ni sɛbaw ka jama dannaya bɛ jama juman kan anw ka jama dɔ bɛ sɛbaw ka jama dɔ dannaya bɛ sɛbaw ka jama de kan ka tɛmɛ an kan sɛbaw ka jama bɛ siran ala ɲɛ ka tɛmɛ an ka jama kan sɛbaw ka jama limaniya b'u bolo ka tɛmɛ an ka jama kan mais ciden ko cɛ ka taa hiju ka fara a ka muso kan a ka muso tun bɛ sɛbaw ka jama de la mais ciden ma fɔ ai muso bɛ jama min na olu ye dannaya jamaw de bɛ siran ala ɲɛ limaniya bɛɛ e ka taa i ka jahadu la o fɔra o ma fɔ ni ciden ka hadisa nana majahabitigiw m'u yɛrɛ siri koyi majahabitigiw m'u yɛrɛ siri ko maliki ma jahabi la ko dannaya jama bɛ se ka taa maliki m'a yɛrɛ siri dɛ maliki ko innama ana basarun ushibu wa ughtiu fa anzuru fi rai كلما وافق الكتاب والسنة فخذوه وكلما لم يوافق الكتاب والسنة فاتركوه مالك كوني هذا ما دندي nka fotaw nka keta mbe sababa soro yoro dora mbe kataw yoro dola ninya hakilina munun fo ayenka hakilina laje ku koloshi ninka hakilina minni qur'ana ni sunna benna ayota ka barake nay ninka hakilina minni qur'ana ni sunna nyogo bela ya bila na ya soro maliki da danna ya jama foye maliki ka hakilina ni sunna ye nyogo bila ya awa kunna le ka hakilina ye su qur'ana ni sunna ye nyogo bila yoro mi ka hakilina bila maliki ko ma minna min ahadi illa wa yughaju min qawli wa yuraddu alayhi la sahiba hajal khabur maliki de ko tuguni ko hada maden site fa ambika kuma do min ambika kuma do sagi ma fo nin kaburu tigi ci den kelempew de ka kuma bebe mina siro hana baden to ika kuma do be mina numbe na sababa ma be mina min ma be sababa ma be sagi ma aw imamuna maliki yode fo wala nim muso nebe min fo aye ni fa te se kata hijula aka balima wala ni jumarami worebe jumarami sugu kacha ni jumarami worebe nu be se ko otogo do fa togo nola anu kata hijula uko jumarami farakana kata hijula ni jumarami masoro aka ka wori to e folo fo aka jumarami soro hijuma wajibaka ni muso ma jumarami soro yere la hijuma wajibaka Shehu ye hiju kitabu munun dila ayata kuta kulaje Abdul Musin ka kitabu be hiju ka ayata kata laje uyemu ewa jumara mike muso ka hiju sarati de bunu semera mahullah ye hiju kitabu dila ayata ta kalaje ayem muso ka hiju sarati ke jumara mi de Sheikh Abdullah Bumbadi ye kitabu dila hiju ka ayata ka kalaje ayem muso ka hiju sarati ke jumara mi de Sheikh Albani
aye kitabu dila manasikul hajja be kuma hiju ka yorome aye tata kallaje kaka kuma ulaje aye muso ka hiju jumra mi ke sarati de awo ye ciden ka hadisa de lejina daima li muslimia muso ka hiju uya sarati ke jumra mi de o ye ciden ka hadisa de koy donc ambe min fonni muso ye ni ba fe ka hiju ka ke hajju mabrurun ni ciden ko hajju mabrur laysa lahu illa al janna jumra mi ka soila mais ni muso min tara hiju la comme jamana imba ke choko me jumra mitila hiju farda binna ka boyka me ikani ka hiju jate ko hajju mabruru de parce que ala sosorara hajju mabruru yede ala masoso hiju minna chide masoso hiju minna akera ni na folo halala mai ala masoso hiju inna chide masoso hiju inna wode to ko hajju mabruru me hiju na kera na folo ni haramu yalende hiju farda binna ka boyka hajju mabruru te hiju na kera ala sosora hiju inna chide sosora hiju na hiju farda binna ka boy kanna de me hajju mabrurute ala ka timanda anyo de fote sagi hiju kan fule ko de fokuma la sisa nimmin tara jumra mitila iye cide de soso iye ala soso de iye tama min keni jumra mitila me hiju ko ni farda binna ka boy kanna kunna sha kan juman bambolo kata azansi tuguma ni na sha kan joylende do saudi abolo muso ni jumra mitala akanana ni ma fili ube aji hakke do de fo ni sera sambi wolon fula nyogona ube sambi segi ulu na nyogona ube se kan no yaddi mugoma ulu kata hari ni ma fili na ya sorobe o yereye u ka famo ka hakilina de ala tate ciden tate de me fengo fembo okoro fengo fenye muso de fonnan kayde do nyabe bo afe saudi afe abe sarati kono de o kanana hijula ni jumra mitala me ko azansi ubake abedo sawa beto Allahu alam kuma bede na yasuru munum bake azansi do bake ka muso do kini walice do ke furunyoy ube kini walice de ke ewa denni baye ube kya mana ka jumra miya do ni muso do ce papier o kono la bo min fule ninye jamfande ninye galondila lende na be dila ka muso do ce do kole nyogona ina muso do ke ko afaye karasai ubi na muso do ke ko ce karasai ubi na muso do ke ko karasai balima de bakele fakele ube fadela mana ka jumra miya do ini do ce galonka kajibun wajura ninye galontige de alaka la horoma yorobayina alikaba ni haramu fula alaka yoro horomale no yoro barikale undo yoro munundo ala soso manka ke emaye qur'ana kunala ko man yuridu fihi bilihadi bijulumi nujuhu min ajabi ali ninye qur'ana ayade ala ko ni mugo yalla nyini ko ibe to nyali de ke makka ube be jenge de ko jugu de ke makka kunne alambila nene la jaba diminena emaye kasara munumbe ke hijirola ومن يريد فيه بالهاد بجلومي نجيبه من عذاب أليم كسر منهم بكالات بغهد مدمكوي haramu fulay nala ko haramu la ni mugo mugo yalla nyini de ko ebe jenge de ka tonyali de ke ka junubu de ke de pija akoni yalla nyini doro ima ke folode me ni yalla nyini ko ebe junubu be ke haramu la ne alabina lene junubu mbila lene la jabala min bila dimi aw man to ko ye hijo yorola bala umunum be mugo soro hijo yorola simple gansa de dowa abeya anka ketawde hari tumami harikh minna janina samma yasur bulusemi be rahimahullah ayem min foyo ado a wakati bulusinu ya jumanfo ako oma asabakum min musibati fa bima kasabata aydikum ako nim bala umunum fula kan soro fen woretede anyere bake ka junubu munum kede alakum masiba shita usuru masiba ya usuru dugu koloka ayere bolo ye junubu munum bara wore masiba bauka o ya fon kasira la ya fara chama nyere law
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم masiba ban soro azaji kola hari hiju mankeli munun fule ne ya fo depuis bana wakati o hari kanim bana unati kan hakilina do kafirula kambali hiju la sanfula ka geleya do hiju la nin togola foite nan ka junubute an kana nyini yoro wero ambe galon tige munun na ni azanji kola ambe galon munun ambe jamfa munun na de nko ala shego ka to kutuba kalana abin nim fo aka kutuba la arafa aba fo aka kutuba la arafa hamalata li hajj mugun munun benani hiji donye abi kuma fo kanye suma aka sira alanye aka alaka hakkew koloshi azansi nunun kononna aka ka hadama don ka hakkew koloshi aka na ke tonya le kelawye aka hakke tugo ka hakke koloshi alaka aka laka hakke koloshi alika kutuba tumbe bede gosi kutuba en kono ere kelen kono militi bi saba kono be gosi depuis abora kutuba la nyona ma se ka soro Cheikh Abdul ala Cheikh abe beta da dimay abe beta dimay iye fama yo iye population yo iye ewa hiju jamatigi yo abe beta damay wakati batumbe kuma la Cheikh hamalatul hajj munum betani mugo ye hiju yorola abe kuma nyasuma ka kumuka ko bila sira ukasira alanye ukala ka hakke ukolosi ka jama ka hakke ukolosi saudiya masake ye sharia munun sigi ku ukolosi ku janto ulula abe munun fo donc ambe min fo ye wasiya kam min be fo ambe ye ukasira alanye azanju ka ko ula ukasira alanye ko munun fula ambolote ciden ko muso kana tama ni jumra metala ulu azanji tigu kalambaga munun bola ulu de kanka jamana de wala famunina uka kutuba ukono uka derisu ukono obe mugo lakala linke hiju mununa ukanka nunu de jeya mugo ye kalamme jamana de undu sukun kono hiju kanye de me muso ni fonnan kedo muso na demisana made do silamiya sariya ya ira muso kana hiju ni jumra metala nin nunu fora kutuba kono mugo ya famu ba kew men ni e ya ko ka ciden hadisa fote azansi tigi karamogo do beta kanto ube uye karamogo mununta nu uka bietige katanu uye hiju ne alumurala ulu sara lendo kaba ulu beta hiju minna ube ulu takatu ka hiju liminka uye ulu ka saraye deja ulu beta aya udo modo fie kata hadisa udo modo fie ko basi sitala parce que ni ale ko basi bala muso kanata hiju ni jumura mitala sangore ta ale ka bietige ulo gudu petafo ambe abede kasira alanye azanji tigo be kasira alanye au karamogo munun be takata azanji uka ayesira alanye ima karamogo chaman fule ubu biye tigo be tungu no fe hijiro la uteseka kuma tauhidi ka mogo ye uteseka sunna fo mogo ye ubeta wa hiju tigo de fore ewa ube kuma fo ka azanji tigo si porte ni bori ka so kono deja tama de ciden ko tama tigira kabola jabadera ibe da dayro la ini dayro min kaka manka ibe dumuni do ini dumuni min kaka me abo munyu da bo sabale de sana ka sagi ko wajule nonunde ka wajule nonunde de ka tauhidi kise fo mugo ye minna ka tauhidi kise fo mugo ye arafa wallahi sunu maka minna ni tauhidi fora mugo ye sunna fora mugo ya bedo dusukun kono ye oba yoro de la me karamogo munum be da azanji ko ile nyana ni ne tawhidi fo ninka jamala sisa mogo sugu be de be azanji kono ya nin tora ka tawhidi fo be nye sunna fo oba fo karasa koni ale be wahabiya wajilu de ke ewa jama be dimi akoro ni yen ninke sangore azanji tigi ne ka biye tige odi ya to be wajilu fa be kamu ka di mogo mai kamu kadi mugo mai sino mugo munun be da hijuru kelaw kana ya suru be kumani alay ube kumani tawhid be kumani sunnay ube kumani ciden ka hadisa dusukum ba mino be barake nay alhamdulillah wasote ne yero isa sinya chama asinya sabas minni ala ya no ya ne tara minna ni mikro darema sinya min tara sinya fulo min mikro dirane ma ko muso be u ka photo uta tantankoro ko muso beya ka photo ta tantankoro muso do nana fone namasi kuma photo taka wajuli la drone tara muso famfelala ka kuma photo taka muso sagira kana fonya ko muso ya photo ta do iriali duru do iriali drometa
a kelen kelen y'a fɔ fototigi ye ko foto ye ko ale jɛra ko ale yafara la ko a man ɲi a tɛ f'u ye o n delila ka kuma tawhidi fana ka tantan dɔ kɔrɔ n delila k'o fɔ dɔw nana ne ma a ko birama sɛbɛnw bɛ ne kun ka yɔrɔ la dɛ e fule ka kuma tawhidi kan ko ni mɔgɔ mɔgɔ tawhidi tɛ bolo ka hiju ye fu ye sababu bɛ ne bolo so mali b'a kɛ cogo di n ko i ka mɔgɔ wele k'u fili i k'a fɔ i ka tubi ka bɔ la a ko b'a ɲɛ k'o b'a ɲɛ a y'a ka mɔgɔ wele ni polisi kɔrɔ de tun bɛ si ɲɔgɔn kan o kasira de a ye telefɔni ta k'a ka muso wele mali a ko n ka alimoru tile filɛ yan fɛ alimoru dayɛlɛ n'i y'a dayɛlɛ buteli bɛ nasi b'a la sɛbɛnw bɛ u bɛ bɔ i ka t'u bɛɛ fili n jɛr'u kɔ n'i m'a kɛ ma yafi ma fonctionnaire muso dɔ depuis an bɔra mali ale ka appareil de b'a bolo n'an jiginna yɔrɔ yɔrɔ a bɛ photo ta la min na ne kumana photo kan depuis n kumana ka dɔ min fo kan jigin mali kɔnɔ ma appareil y'a bolo sana kana ye hijabu yɛrɛ ta an'u ka laada finiw de ta a yɛlɛmana sana kana ni hijabu nana n t'a dɔn sa n'a nana mali n'a yɛlɛma hɛrɛ bɛ mɔgɔw la koyi hɛrɛmaw bɛ yen dɛ n'an kɛ mɔgɔw tɛ tiɲɛ fɛ caman fana bɛ tiɲɛ fɛ dɛ mais a tɛ fɔ dɛ a tɛ fɔ karamɔgɔw de fɛ bɛɛ b'i yɛrɛ ka entrée de makara dɔrɔn u b'u yɛrɛ ka nafa n'u ka entrée de makara sinon ni tiɲɛ fɔra ala t'a fɔra ciden t'a fɔra e t'a tɛ o e tɛ se ka don mɔgɔ dusukun kɔnɔ ala de b'a dɔn e k'a fɔ dɔrɔn mais u tɛ se k'a fɔ de dɛ a dɔw ɲana ni ne ye tiɲɛ jalan fɔ yan n ka hiju bɛ da ɲinan na u tɛ n ka biye tigɛ tuguni i ka n'i ka biye tigɛ kɛ ni ala t'a fɔli ni ciden t'a fɔli de bɛ bali ni e tɛ hiju turu i ka biye tɛ tigɛ a kana tigɛ kɛ o bɛ min tɔɔrɔ e la donc an bɛ ala deli la ka hakiliman d'a ma agence tigiw bɛɛ ka sira ala ɲɛ ko min b'a kɛ k'a kɛ ka muso ni cɛ wɛrɛ kɔlɛ ɲɔgɔn na k'a ka jumarami n'a jumarami tɛ haramu dɔ nkalon dɔ silamɛya sariya la nkalon dilalen dɔ silamɛya sariya la dɛ aw wajulukɛla minnu b'u nɔfɛ ni dɔɔnikɛbaaw y'a fɔ ko muso kana wa taama ni muso kana hiju ni jumarami t'a la e fana na ta delila karabadenw ɲini nin ma jaabi filanan ko dɛ ko n'a bɛ dannaya jama la dɛ nin ma jaabi filanan ko n'a bɛ jama la san'i ka ma jaabi kuma fɔ ciden ka hadisa fɔ a tigi ye kɛ o bɛ dɔw b'u kan to ko ciden ko diɲɛ laban ko ewa muso kelen bɛ wuli hadaramawti ewa ka bɔ iraki ka taa hadaramawti yemani ko muso kelen ko a b'a ka yɛrɛ na kanfɛn kan ko a tɛ sira foyi ni ala tɛ ko ciden ko muso kelen bɛ bɔ iraki a bɛ taa yemani diɲɛ laban ka ko ciden y'o de fɔ ko minnu bɛna kɛ diɲɛ laban ani a kelen muso kelen taama dagara o ye kelen ye ni ciden ko diɲɛ laban mɔgɔw bɛna sɔrɔ ale ka mantow la u b'o dolomi ladaga u bɛ jɛnɛya ladaga u bɛ harilafini ladaga dɔɔni ladaga est ce que o b'a yira ko dolomi dagaren don wa ko minnu bɛna kɛ diɲɛ laban ciden y'o de fɔ ani a dagalen don o ye kelen ye ciden ye diɲɛ laban ko dɔ de fɔ n'a ko muso kelen bɛ wuli fo kufa a bɛ bɔ iraki fo ka taa yemani a tɛ sira fo ye ni ala tɛ ciden ye diɲɛ laban ko dɔw de fɔ o ye ani a dagara muso kelen ka taama ni jumara min t'a la o ye kelen ye wa u bɛ taa ni hadisa sugu de ta ko b'u kɛ delila ka hadamadenw tromper dɔrɔn biye minnu bɛ tigɛ u bɛ wari minnu d'u ma ala ka hakiliman di an n'u ma an kɔni bɛ min fɔ mɔgɔw ye muso o muso i mako b'i yɛrɛ la i mako b'i ka diinɛ la i b'a fɛ ka hiju ka kɛ haju mabrur jumara min ɲini yɛrɛ la n'i bɛ taa hiji n'i ma jumara min sɔrɔ yɛrɛ la ala ma hiju bile kan bunu seminu ko hari ni sara o i ma hiji nin cogo de la ala t'i ɲini ka hiju la parce que a ma wajibi ka jumara min t'i la ko ala ka danfɛnw la hadamaden de ka fisa n'a bɛɛ ye sɔsɔli bɛ hadamaden u ni malikɛw ni ɲɔgɔn cɛ a y'a dɔn ala ko kuranna kɔnɔ walaqad karramna bani adama wa faddalna ala kathir mimman khalaqna tafdila ala ko ale ye hadamaden bonya ko ale ye danfɛn minnu da ko ale ye hadamaden fasamanta caman kan ni ala a y'a yɛrɛ ma fɔ ko a y'a fasamanta bɛɛ kan ko a ye hadamaden fasamantiya a ka danfɛn caman kan donc sɔsɔli bɛ
hadamadenw ni malikaw de ni ɲɔgɔn cɛ hadamadenw ɲuman hadamaden muminu u ni malikaw jɔn ka fisa jɔn ye sɔsɔli bɛ ninnu na parce que n'i ye fan dɔ ye ala ko malikaw ka kibaruya la la ya'asuna allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumaruna ala yɛrɛ y'a sabati ko malikaw ni ala y'u ɲamara ni min ye u b'o de kɛ ko malikiya tɛ ala sɔsɔ wa hadamaden mumini fana i kɛra mumini cogo cogo i bɛ ala sɔsɔ bon dɔw ye nin yɔrɔ jaabi dɔw ko hadamaden mumini de ka fisa malikaw ye ko malikaw filɛ ni ala ko olu bɛ ala ka ɲamarukan kɛ u tɛ ala sɔsɔ ko mɛ ala ma tɛkilifu bila olu kan ala ye hadamaden de da ka tɛkilifu bila kan ka baaraw kɛli bila kan ko tɛkilifu bilala min kan ni o sera k'o kɛ ko baraji ka ca ka tɛmɛ a ma bila e min kan mɛ e yɛrɛ de bɛ ala bato ni yɛrɛ ye dɔw ye nin fana fɔ mɛ sɛgulu sira buntɛmiya ye min fɔ caman bɔ o de ka sɛgulu sira buntɛmiya kɔ diɲɛ la daali kun fɔlɔ la malikaw olu ka fisa hadamaden ɲumanw ye la ya'asuna allaha ma amarahum a ko mɛ ni arijanna donni fana kɛra a ko hadamadenw ka fisa malikaw ye o yɔrɔ la ko parce que malikaw de bɛ baara kɛ hadamaden muminunw ye arijanna kɔnɔ sɛgulu sira buntɛmiya y'o fara ɲɔgɔn kan nin cogo la diɲɛ kɔnɔ ya daali wagati kun fɔlɔ la diɲɛ kɔnɔ ya malikaw ka fisa hadamaden muminunw ye ko parce que ala ko la ya'asuna allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumaruna ala ko malikaw tɛ ala sɔsɔ ni ala y'u ɲamara ni min ye u b'o de kɛ hadamaden mumini fana bɛ ala sɔsɔ mais yawmal qiyama don ni muminu donna arijanna kɔnɔ malikaw de bɛ baara kɛ u ye arijanna dumuniw arijanna jiw malikaw de bɛ hadamaden muminu sarabe arijanna kɔnɔ donc a ko o la laban na hadamaden mumini ka fisa malikaw ye mais fɔlɔ la malikaw fana ka fisa hadamaden muminu ye sɛgulu sira buntɛmiya b'o fara ɲɔgɔn kan nin cogo la ko mun kɛra bon ko an balimamuso don ko silama de tun don mais a taara furakɛli kɛ nasaraw fɛ bon a murutira ka bɔ silamɛya la ka kɛ nasara ye o bɛ furu burujaba bon n'a y'a sɔrɔ nasara kun kelen de don a ma don silamɛya la k'a bɔ a dagara silama ka nasaramuso furu kerecɛnmuso a dagara silamɛya ko furu yahudiyamuso a dagara silamɛya ka furu mais ale filɛ ka min kɛ ni silamɛya sariya bɛ ale bɛ faga de ciden ko man badala dinahu faqtulu a ko ni mɔgɔ mɔgɔ y'a ka diina falen a y'a faga min filɛ ka nin kɛ ni silamɛya sariya bɛ ale tun bɛ silamɛya de kɔnɔ a bɔra o la ka kɛ nasara ye silama ɲɛmɔgɔw b'a ɲini a fɛ a ka segin ka tuubi ka don silamɛya kɔnɔ n'a ma tuubi ka don silamɛya kɔnɔ an t'a ale to diɲɛ kɔnɔ an b'a faga ka bɔ yen de nasara kun kɛlɛ ma dɔ yɛrɛ ani min donna diinɛ la ka bɔ a tɛ kiiri kelen na donc nin kiiri ye de ni silamɛya sariya bɛ ale bɛ faga de a tɛ sabati yɛrɛ waaleykum salaam dɔ tun bɛ yan e tun bɛ fɛ nin ye min ɲininka ko n'ale ye safo sali ya sisan bon n'ale taara misiri wɛrɛ la a taara bɛn jama wɛrɛ la u bɛ safo sali ale bɛ don ka far'u kan mais a y'a sɔrɔ o jama fana ye arakan fila tɛmɛ ale bɛnna arakan fila de la u bolo n'u ye salamu bila ale bɛ se ka salamu bila wa parce que ale filɛ ka sagi sali min na ninnu nɔfɛ nafila de ale ye laɲini y'o de mais n'u ye salamu bila fula la ale fana bɛ se ka salamu bila olu ka naani don mais ale ye fula de sɔrɔ a bɛ se ka salamu bila u nɔfɛ wa parce que nafila bɛ kɛ fula ye a ka ɲininkali ye nin de bon ciden ko sallallahu alaihi wasallam a ko ni e sallira jama la
e nana jama wɛrɛ la u bɛ salli ciden a ko i ka far'u kan i ka salli i ye min salli jama fɔlɔ in na o de i ka farida ye i bɛ min salli jama filanan in nɔfɛ o y'i ka nafila ye mais ale ye min fɔ e bɛ se ka ni e bɛnna fila la u ye sara u bɛ se ka sara u la i tɛ se ka salamu bila ciden ko fama adrakitum fasallu wa ma fatakum fatimu a ko ni kɔni nana alimami ma i farala kan i bɛnna min na o salli ciden ko min y'i da i b'o dafa donc i tɛ salamu bila dɛ n'u ye salamu bila e bɛ wuli fila min tora i bɛ u nati dɛ parce que ciden ko alimami a ko ni nana bɛ cogo min fara kan i bɛnna min na i k'o salli min taara k'i da i k'a timmɛ o de y'a to dɔnnibagaw ko hali n'i ye taamaden de i y'a dɔn taamaden bɛ fila de salli ni taamaden nana salli min ye araka naani ye fila ye e da e bɛnna fila de ma n'u ye salamu bila i tɛ salamu bila dɛ hadisa in kosɔn fama drakitum fasallu wa ma fatakum fatimu dɔnnibagaw ko e tɛ salamu bila ko n ye fila sɔrɔ ne taamaden bɛ fila de salli n ye fila sɔrɔ nɔfɛ kaban ka salamu don ko i tɛ salamu bila dɛ ni alimami ni jama ye salamu bila fila min taara k'i da i b'u timmɛ dɛ donc nin fana b'o cogo de la e tɛ salamu bila dɛ min taara k'i da i b'a timmɛ e tun bɛ mun fɔ komi ko wagati sera wulu ciden ko ka yala ka wulu feere ko a bɛ cogo di ciden sallallahu ka sa ka feere cogo di bon ka wulu sa ka feere ko bɛ cogo di o tɛ bɛn silamɛya sariya la naha rasulullah sallallahu alaihi wasallam am mahr al baqi wa hulwan al kahini wa saman naha rasulullah an saman al kalbi wa hulwan al kahin wa mahr al baqi sai muslimu kono ciden nin sabatu nyona ciden nyambali wulu songo an kana wulu feere ka songo mina ube jeneya kila be jeneya ke wori min bi dema jeneya la ciden yo duni haramuya uhulwanil kahin ani kolonfili na be kolonfili ko be sara min dama ciden ko nunu ya haramu de ulu songo ya haramu da te daga mogo ka ulu sa ko ibo fere haramu do hari doni ke bago silamiya sariya jenana yi ulu kamarani sababu minye uba dima de itasa ulu imbe dima de itasa o doni ke bago ko abe sa chogo kelenda emma ko gelembe ulu la silamiya sariya ko ulu kana fere I kana sa mais wulu be min bolo cogo siye be yoro mi desera ka wulu sɔrɔ fo e ka wari de bɔ don ke baw ko ni yoro la e fana ka darura gelen be wulu la ciden ye ewa sariya ewa sababu munun fo e ka darura gelen be wulu la ka mara ni o sababu dɔ la kelen ye yoro si e ma wulu sɔrɔ mɔgɔ bolo e be yoro min fo I ka wari de da tigi ma kasa don ke baw ko ni yoro la I be wari di a tigi ma sanni tɛ dɛ mana nta sɔrɔ ni ma nin de di I be wori di a tigi ma ale min ye wori mina junuba ale la ale min ye wori mina e la junuba ale la mais ni e tɛ se ka wulu sɔrɔ ni o tɛ a dagara e ka wori d'a ma nin na mais wori minali junuba ale la mais ni e tɛ wulu sɔrɔ ni m'o de kɛ e ta ye darura ye masala joli feereli filɛ a haramuyara ka joli feere mɔgɔ ma a haramuyara mais ni e taara joli ta yɔrɔ la u ko e ka taa mɔgɔ dɔ ɲini a kana u ka joli bɔ a la u ka ɲɔgɔnna di e ma mɔgɔ sɔrɔ pew bo joli in fana ko a tɛ se ka di e ma n'i ma wari de sara joli feereli ye haramu ye mais dɔnnikɛlaw ko nin yɔrɔ la o joli darura nana e la I ka banabagatɔ bɛn fo joli ka don a la o ko fana tɛ se ka joli in sɔrɔ cogo si fo I ka wari sara e bɛ wari sara min ye wari mina junubu bɛ o de la donc e bɛ se ka joli in ta ne tɛ se ka joli in sɔrɔ n'i ma wari de sara e bɛ wari sara nin kan kan I ma sara sanni feere kan ka dɛ n dɛsɛra a sɔrɔ cogo ti n bolo ni nin tɛ e b'a sara min ɲa mina jurugu b'a la dɔnnibagaw bɛ ninnu minɛ o mina de kɔnɔ mais ni o tɛ a tɛ daga wulu ka feere wulu feereli ye haramu de silamɛya sariya la subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ko bana wagati ale tun y'a ka hiju wari sara a n'a fa k'u bɛ taa hiju la ɲɔgɔn fɛ bon ala y'a kɛ fa kɔni banana fa in tɛ se ka taa hiju yɔrɔ la tuguni bon ale min dɔ fana ale jiginna a ma mɛn e ko a jaabi tigiw ko ale bɛ se ka taa
ko agence tigu ya ale wele ko aka wari min be ko ma aka hijuta akata hijula aboke chogodi na ya soro jumu harami wore ba bolo ni fa te sekata na ka jumu harami wore be min be se ka bila fa no la kafarale ka kata hijula no sabati lemba bolo akata ka hijula ni jumu harami ta bolo hiju taka aka toyede fo aka jumu harami so awunte sege kan nin fonte maloya kafo ciden kadi sa sahle de do la tusafiru al mar'a illa ma jumu haram ciden de ko muso kana tama ni jumu ramitila hadisa dola ciden ko muso ni limanani alay ani dolaba kana tama ni jumu ramitila tuma me ciden ni hadisa fo dommi aya soro sheba ucela cedo sigilembe ako cide ko muso kanata hiji ni jumara mitala ne ka muso bora kata hijulu kelaw fe atara hijula me ne yere yen togo sebe jahadu nin jahadu masina lambeta jahadula muso bora tara hiju yorola cide ko jahadu intoe ikata hiji kafara ika muso ka ni nya hadisa sahalinde parce que ugafo ko majahabu do ko jama minye hakili sigi jamae ko ika muso be se katani jumra mitala yala an ka jama ni sebo ka jama danaya be jama jumanka an ka jama do be sebo ka jama do danaya be sebo ka jama de ka kateme anka sebo ka jama be sira alanye kateme anka jama ka sebo ka jama limaniya bu bolo kateme anka jama ka me ciden ko ce kata hiju ka faraka muso ka aka muso tumbe sebo ka jama de law me cide ma fo ay kam ay muso be jama min na wulu yedana ya jama wude be sira lanye limana be e kata ka jado o fora o ma fo ni ciden ka hadisan nana majahabi tugu mu yere siri koy majahabi tugu mu yere siri ko malika majahabi la ko dana ya jama be se kata maliki ma yere siri de maliki ko innama ana basarun ushibu wa ughtiu fa anzuru fi rai كلما وافق الكتاب والسنة فخذوه وكلما لم يوافق الكتاب والسنة فاتركوه مالك كوني هذا ما دنده nka fotaw nka keta mbe sababa soro yoro dora mbe kataw yoro dola ninya hakilina munun fo ayenka hakilina laje ku koloshi ninka hakilina minni qur'ana ni sunna benna ayota ka barake nay ninka hakilina minni qur'ana ni sunna nyogo bila ya bila na ya soro maliki de danna ya jama foye maliki ka hakilina ni sunna ye nyogo bila ya awa kunna le ka hakilina ye su qur'ana ni sunna nyogo bila yoro mi ka hakilina bila maliki ko ma minna min ahadi illa wa yughaju min qawli wa yuraddu alayhi la sahiba hajal khabur maliki de ko tuguni ko hada maden site fa ambika kuma do min ambika kuma do sagi ma fo nin kaburu tigi ci den kelempew de ka kuma bebe mina siro hana baden to ika kuma do be mina numbe na sababa ma be mina min ma be sababa ma be sagi ma aw imamuna maliki yode fo wala nim muso nebe mi fo aye ni fate se kata hijula akabali maula ni jumarami worebe jumarami sugu kacha ni jumarami worebe nu be se ko otogo do fa togo nola anu kata hijula uko jumarami farakana kata hijula ni jumarami masoro aka wori toye folo fo aka jumarami soro hijuma wajibaka ni muso ma jumarami soro yere la hijuma wajibaka Shehu ye hiju kitabu munun dila ayata kuta kulaje Abdul Musin ka kitabu be hiju ka ayata kata laje uyemu ewa jumara mike muso ka hiju saratide bunu semera mahullah ye hiju kitabu dila ayata ta kalaje ayem muso ka hiju saratike jumara mide Sheikh Abdullah Bumbadi ye kitabu dila hiju ka ayata ka kalaje ayem muso ka hiju saratike jumara mide Sheikh Albani aye kitabu dila manasikul hajja be kuma hiju ka yorome aye tata kallaje kaka kuma ulaje aye muso ka hiju jumura mi ke saratide awo ye ciden ka hadisa de lejina daima li muslimia muso ka hiju uya sarati ke jumura mi de o ye ciden ka hadisa de koy donc ambe mi fo ni muso ye ni ba fe ka hiju ka ke hajju mabrurun ni ciden ko hajju mabrur laysa lahu illa al janna jumura mi ka soila
mais ni muso min tara hiju la comme jamana imba ke chogome jumra mitila hiju farda binna ka boyika mais ikani ka hiju jate ko hajju mabruru de parce que ala sosorara hajju mabruru yede ala masoso hiju minna chide masoso hiju minna akera ni na folo halala mai ala masoso hiju inna chide masoso hiju inna wode to ko hajju mabruru mais hiju na kera na folo ni haramu yalende hiju farda binna ka boyka hajju mabruru te hiju na kera ala sosora hiju inna chide sosora hiju na hiju farda binna ka boy kanna de me hajju mabrurute ala ka timanda anyo de fote sagi hiju kan fule ko de fokuma la sisa nimmin tara jumra mitila iye chide de soso iye ala soso de iye tama min keni jumra mitila me hiju ko ni farda binna ka boy kanna bo kunna sha kan juman bambolo kata azansi tuguma ni na sha kan joelende do saudi abolo muso ni jumra mitala akanana ni ma fili ube aji hakke do de fo ni sera sambi wolon fula nyogona ube sambi segi ulu na nyogona ube se kan no yaddi mugoma ulu kata hari ni ma fili na ya sorobe o yere u ka famo ka hakilina de ala tate chiden tate de me fengo fembo okoro fengo fenye muso de fonnan kayde do nyabe bo afe saudi afe abe sarati kono de o kanana hijula ni jumra mitala me ko azansi ubake abedo sawa beto Allahu alam kuma bede na ya suru munun bake azansi do bake ka muso do kini walice do ke furunyogo ube kini walice de ke ewa denni baye ube kya mana ka jumra miya do ini muso do che papier o korona la bo min fule ninye jamfande ninye galondila lende na be dila ka muso do che do kole nyogona ina muso do ke ko afaye karasai ube na muso do ke ko che karasai ube una muso do ke ko karasai balima de bakele fakele ube fadela mana ka jumra miya do ini do che galonka kajibun wajura ninye galontige de alaka la horoma yorobayina alikaba ni haramu fula alaka yoro horomale no yoro barikale undo yoro munundo ala soso manka ke emaye qur'ana kunala ko man yuridu fihi bil hadi bi julumi nujuhu min ajabi ali ninye qur'ana ayade ala ko ni mo yalla nyini ko ibe to nyali de ke makka ube be jengede ko jugu de ke makka kunne alambila nene la jaba diminena emaye kasara munumbe ke hijirola ومن يريد فيه بالهاد بجلومي نجيبه من عذاب أليم كسر منهم بكالات بغهد مدمكوي haramu fulay nalako haramu la ni mogo yalla nyini de ko ebe jenge de ka tonyali de ke ka junubu de ke depija akoni yalla nyini doro ima ke folode me ni yalla nyini ko ebe junubu be ke haramu la ne alabina lene junubu mbila lene la jabala min bila dimi aw man to ye hijo yorola bala umunum be mo soro hijo yorola simple gansa de dowa abeya anka ketawde hari tumami harikh minna janina samma yasur bulu semi be rahimahullah ayem min foyo ado a wakati bulu sinu ya jumanfo ako o ma asabakum min musibati fa bima kasabata aydikum ako nim bala umunum fula kan soro fen woretede anyere bake ka junugo munum kede alakum masiba shita usuru masiba ya usuru dugu koloka ayere bolo ye junugo munum bara wore masiba bauka o ya fon kasira la ya fara chama nyere law وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم مصيبة بانسرو أزاجي كولا هاري هيجو مانكلي منوفلي نيا فو دبي بنا وقتيو هاري كنيم بنا وناتي كني حكرنا ودو كافرولا كمبالي هيجو لا سانفولا كغليادو هيجو لا نينتولا فويتي نانكا جنوبوتي أنكا نانيني يروورو أمبي غالون تيجي منون ناريني أزانجي كولا أمبي غالون منون أمبي جانفا منون ناري nko ala shego kato kutuba kalana abe nim fo aka kutubala
arafa aba fo ka kutuba la arafa hamalat al hajj mogo munun be nani hiji donye abe kuma fo ka nyesuma aka sira alanye aka alaka hakkew koloshi azansi nunun kononda aka ka hadama don ka hakkew koloshi aka na ke tonyali kelawye aka hakke tugo ka hakke koloshi alaka aka laka hakke koloshi alika kutuba tumbe bede gosi kutuba en kono ere kelen kono militi bi saba kono be be gosi depuis abora kutuba la nyona ma se ka soro Cheikh Abdul ala Cheikh abe beta da dimay abe beta dimay iye fama yo iye population yo iye ewa hiju jamatigi yo abe beta damay wakati be tumbe kuma la Cheikh hamalatul hajj munum betani mugo ye hiju yorola abe kuma nyasuma ka kumuka ko bila sira ukasira alanye ukala ka hakke ukolosi ka jama ka hakke ukolosi saudiya masakin ye sharia munun sigi ku kolosi ku janto ulula abe munun fo donc ambe min fo ye wasiya kam min be fo ambe ye ukasira alanye azanju ka ko ula ukasira alanye ko munun fula ambolote ciden ko muso kana tama ni jumra mitala ulu azanji tigu kalambaga munun bola ulu de kanka jamana de wala famunina uka kutuba ukono uka derisu ukono ube mugo lakala linke hiju mununa ukanka nunu de jeya mugo ye kalamme jamana dundu sukun kono hiju kanye de me muso ni fonnan kedo muso na demisana made do silamiya sariya ya ira muso kana hiju ni jumra mitala nunu fora kutuba kono mugo ya famu ba kew men ni e ya ko ka ciden hadisa fote azanci tigi karamogo do beta kanto ube uye karamogo mununta nu uka bietige katanu uye hiju ne alumurala ulu sara lendo kaba ulu beta hiju minna ube ulu takatu ka hiju liminka uye ulu ka sara deja ulu beta aya udo modo fe kata hadisa udo modo fe ko basi sitala parce que ni ale ko basi bala muso kanata hiju ni jumura mitala sangore ta ale ka bietige ulo gudu petafo ambe abede kasira alanye azanji tigo be kasira alanye au karamogo munun be takada azanji uka ayesira alanye ima karamogo chaman fule ubu biye tigo be tungu no fe hijiro la uteseka kuma tauhidi ka mogo ye uteseka sunna fo mogo ye ubetawe wa hiju tigo de fore ewa ube kuma fo ka azanji tigo si porte ni bori kaso kono deja tama de ciden ko tama tigira kabola jabadela ibe da dayro la ini dayro min kaka manka ibe dumuni do ini dumuni min kaka me abo munyu da bo sabale de sana ka sagi uka wajule nonunde ka wajule nonunde de ka tauhidi kise fo mugo ye minna ka tauhidi kise fo mugo ye arafa wallahi sunu maka minna ni tauhidi fora mugo ye sunna fora mugo ya bedo dusukun kono ye oba yoro de la me karamogo munum be da azanji ka ile nyana ni ne tawhidi fo ninka jamala sisa mogo sugu be de be azanji kono ya nin tora ka tawhidi fo be nye sunna fo